Janvier kalo kilitan ani fila ba fila ani mugan ani duuru san an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'aw bɛ Mifa production ani Ondu Tele u ka jɛfilɛso de kan aw ka kunnafoni dili ni ye ale wagati selen aw ni yan tuma aw bisimila. Sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna na san o san min ye an ka jamana marabagaw ye olu bɛ taa foli kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaa ma ni o ladaw olu lakilela ɲinɛ san kɔnɔna na o kulu o cɛla an ka jamana ladala ɲɛmaaw ka fara diinɛ ɲɛmɔgɔw kan kintigiw ani fasoden tɔn jɛkulu n'a bɛ fɔ o ma ko société civile olu kun farala ɲɔgɔn kan ni ka taa o lada ninnu lakile janvier kalo o tile 6 tɛmɛnen an ka jamana ɲɛmaa ale jabala o yɛrɛ la o foliw kɔnɔna la u ye foliw kɛ ni ka dugawu don kɛ ani ka laɲini fana kɛ an ka jamana ɲɛmaa ale ye o tɛmɛlen kɔfɛ min ye an ka jamana furancɛla fanga ɲɛmaa yɛrɛ général d'armée Asimi Goïta ale ye kuma ta a ka kumakanw kɔnɔna na foliw bɔlen kɔfɛ a ye tasi bila kɛ ni ka ɲɛsin société civile mɔgɔw ka kulu o ɲɛmɔgɔ ma n'o kun ye Alayi Ture ni ka dugawu don kɛ o ye ka kɛ ni a ka fatuli min kɛra ni kalo in yɛrɛ kɔnɔna la o bɔlen kɔfɛ tuguni hali bi a tilala ka tasi bila kɛ a ɲɛsin an ka jamana kɛlɛkɛcɛ minnu tanyala fasoko o dafɛ ani minnu jogina ka dugawu don kɛ u ye ka foli bila an ka kɛlɛkɛcɛw olu somɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u furumusow ka foli bila olu ye ani sanji kasara ye mɔgɔ minnu sɔrɔ salon tɛmɛnin na a ye dugawu don kɛ olu fana ye a y'a ladɔnniya k'a fɔ k'u bɛ ka baara minnu kɛ k'a bɛ ka kɛ an ka jamana ale ka nafasɔrɔ sira de kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔnɔdenw yɛrɛ wa ko sanji tiɲɛni minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ 2024 san k'u bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa caman bɛ se ka bɔ o kasaraw la ko o baara olu bɛna daminɛ ɲinɛ san kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ mɔgɔ minnu bɛ ni u ka duw jɔlen don ji tɛmɛ siraw la k'olu bɛna ci hukumu kɔnɔna na u ye weleweleda kɛ an ka jamana fasoden tɔn jɛkulu ye ni a baara ko n'a daminɛna u ka mɔgɔw ni o hakilina yira ɲɔgɔn na yaasa faamuyali kɛcogo ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ a baaraw la cogoya min na. Ka fara o kan hali bi an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général d'armée Asimi Goïta ale ka kumakan na min ye sanyɛlɛma foli hukumu kɔnɔna ye lakanabaliya sira fɛ a y'a ladɔnniya k'a fɔ Mali kɔnɔna na ko jatigɛ wale suguya 3 o de bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o fɔlɔ ko bɛ tali kɛ terrorisme armé kan n'o ye mɔgɔ minnu bɛ ni olu bɛ marifa ta a filanan ko ye terrorisme économique n'o ye mɔgɔ minnu bɛ ka fɛɛrɛw latigɛ ka gɛlɛya ka o lase an ka jamana o sɔrɔ dama ni olu dɔw bɛ tali kɛ fobiyew ka olu cɛya wa min ye a sabanan ye o terrorisme médiatique ye n'o ye mɔgɔ ye minnu bɛ kunnafoni kolon ka olu jɛnsɛn an ka jamana kɔnɔna na ni ka waleya dɔw kɛ min yɛrɛ bɛ se ka to jamana kɔnɔdenw olu bɛ fujinɛ jamana marabagaw olu kɔrɔ wa fana a y'a ladɔnniya k'a fɔ ɲɔni an ka jamana hakabɔ G5 Sahel kɔnɔna na ko ni an ka kɛlɛkɛcɛw tun bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la nanzaraw tun bɛ pankuru de di nka ni jan kun dara u ɲɛ ko u kun tɛ taa an ka jamana kɛlɛkɛcɛw olu kɔkɔrɔma don kɛlɛ la nka kabini ko AES ni o sigira sen kan ni o ye Mali ni Niger ni Burkina Faso ni jamana kelen o ni mamurutilew olu kun karilen don ɲɔgɔn na kɛlɛkɛyɔrɔ la ko ni kɛlɛkɛcɛ kelen sɛgɛnna o bɛ se ka weleli kɛ jamana wɛrɛ min bɛ se ka taa u kɔkɔrɔma don wa ko bibi in na fana AES jamana k'a bɛɛ lajɛlen kelen u ka pankuru o bɛ u bolo. Walasa seko ni dɔnko baaraw bɛ se ka don ba la cogoya min na Mali kɔnɔ i n'a fɔ an ka furancɛla fanga ɲɛmaa ye a laɲini cogoya min na ɲinɛ san kɔnɔ n'o ye 2025 san ye ko ka kɛ san ye min ɲɛsinnen don seko ani dɔnko baara o layiriwali ma o hukumu kɔnɔna na min ye tile 3 lajɛ o kun bɛ sen na Bamako kɔnɔ ni o daminɛna janvier kalo tile 9 ni ka kuncɛ sibiri a tile 11 na lajɛ ɲɛmaya yɛrɛ kun bɛ an ka jamana minisiri ɲɛmɔgɔ fɔlɔ bolo n'o ye général de division Ablaye Maiga ye tile 3 lajɛ in kɔnɔna na o kumana gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana seko ni dɔnko baarakɛlaw kan a gɛlɛya a sɔrɔla fɛn minnu fɛ ani fɛɛrɛ minnu bɛ se ka latigɛ yaasa ka se ka gɛlɛya ninnu lawuli ka bɔ yen cogoya min na. Bolimafɛn sen fila n'o ye moto ye o sɛbɛnw n'an b'a fɔ olu ma ko vignette olu dili o daminɛna tarata tɛmɛnen janvier kalo o tile 7 la yɛlɛma min donna a la ɲinɛ san kɔnɔ o de ye ka mɔgɔw tɔgɔ ni jamu ani numéro de téléphone k'olu sɛbɛn a kɔ yaasa ni a tununa a tigi jɔnjɔn o bɛ se k'a lakodɔn cogoya min na nka a ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔla ko min ye a sɔngɔ ye ko olu tora o nɔna sabula nɛgɛso o vignette wari o ye 300 ye min ye moto fitinin o ye 100 wɛrɛ
moto Jakarta olu ye 1,200 motoba minnu dalen don Jakarta kan n'o ye moto belebelebaw ye olu ye 2,400 wa k'a bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ caman na min ye Bamakɔ ta ye o ye mairie kɔnɔna ye wa sigida 2nan ka fara 4nan ani sigida 6nan k'a bɛ sɔrɔ o yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen la Bamakɔ kɔnɔ. An bɛ taa kɔkan kibaruyaw la Cad jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jamena. Janvier kalo tile 6 tɛmɛnen u ka jamana minisiri ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ni o ye Alamayi Alina ye ale kun taara sɔgɔmada joona fɛ ni ka taa u ka jamana kɛnɛyaso kɔnɔna la n'o ye Centre Hospital Universitaire de Référence Nationale ka taa lajɛ gɛlɛya minnu bɛ a kɔnɔna na. A kɛnɛ yɛrɛ kan u ka jamana kɛnɛya minisiri Abdelmajid Abduramin ale kun bɛ ka fara lapitaniso o ɲɛmɔgɔ fana kan n'o ye Professeur Ibrahim Amati olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen nɔ. U ka minisiri ka nin tagama in kɔnɔna na a taara ɲɛda yɔrɔ minnu na lapitaniso la o ye banabaatɔ gɛlɛn olu dayɔrɔ ni o ye service d'urgence ka fara u kan. Sɛgɛsɛgɛli kɛyɔrɔ a taara yen lajɛ fura feere yɔrɔ ani salle de dialyse a taara a ɲɛda yɔrɔ fana kan. A ka tagama ninnu kɔnɔna na a y'a ladɔnniya k'a fɔ k'a bɔra gɛlɛya caman kan ni o gɛlɛyaw cɛla a yirala k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ olu man ca lapitaniso in kɔnɔna la wa min ye dialyse appareil fana ye ko o baarakɛminɛn 10 de bɛ yen o de hukumu kɔnɔna na ko ɲɔni marisi kalo o nata o cɛ ko dialyse appareil ko o bɛna dafa 15 la wa ɲɔni ɲinɛ san février kalo o nata fana cɛ ko dɔgɔtɔrɔ olu caman bɛna ta sabula ko concours olu bɛna boloda ɲɔgɔndanw kɔ olu boloda yaasa dɔgɔtɔrɔ olu caman bɛ se ka taa cogoya min na lapitaniso kɔnɔna na ka se ka gɛlɛya ninnu lawuli ka bɔ yen. Hali bi an bɛ to Cad jamana kɔnɔna na janvier kalo o tile 8 tɛmɛnen nɛgɛ ɲɛ 19 o tɛmɛnen sanga 45 jate mugucikanw o kun bɛ ka bɔ Cad o jamana ɲɛmɔgɔyasoba kɔnɔna la ni o ye palais présidentiel ye u ka jamana minisiri min ka baara ɲɛsinnen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔli ma ani gouvernement ka kumalasi la ni o ye Abduraman Kulamala ye ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko ni bingali wale in kɛra commando 24 o de fɛ ko wa ko bingali kun kɛlen don ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmɔgɔ ale de ma nka k'a kun bɛ kɛ wagati min na a y'a sɔrɔ a kun tɛ yen nɔ ko bingali kɛra sababu ye ne ka mɔgɔ caman olu jogin ani fana ko dɔ ko o tanyala a la nka min ye bingali tɛmɛlen kɔfɛ k'u ka jamana finitigilakaw olu sera ka basigi ka o sabati ka ɲɛ palais kɔnɔna la. Cad minisiri min ka baara ɲɛsinnen don kalanko ɲɛnabɔli ma n'o ye Mamadu Gana Bouakari ye ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko yaasa u ka kalandenw ka kalan o bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na ɲinɛ san kɔnɔna na ko u ka ekɔlidenw si yamaruyalen tɛ ka taa ni telefɔni kalanso kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ kɛnyɛrɛye kalanso ani forobataw olu la wa ko ni ekɔliden minnu ma ni sariya ko k'a ta ba la ko ɲangini bɛ se ka bɔ a la ni olu dɔw bɛ tali kɛ ka se ka u gɛn ka bɔ kalanso kɔnɔna yɛrɛ la. Farafina jamana dɔ n'o ye Sao Tome et Principe ye o jamana ɲɛmɔgɔ Carlos Villanova o ye u ka jamana minisiri ɲɛmɔgɔ fɔlɔ Patrice Trovo Ada ka o gɛn ka bɔ baara la janvier kalo o tile 6 tɛmɛnen na ka a sababuya kɛ ko gɛlɛya mun bɛ u ka jamana kɔnɔna na ko fɛɛrɛ latigɛbaga o tɛ o ye wa fana k'u ka minisiri ɲɛmɔgɔ fɔlɔ in k'a ka dugutagaw olu ka ca ko n'a taara dugutagaw la fana ko a kuntagala o bɛ jɛn hukumu kɔnɔna na a ye a gɛn ka bɔ baara la ni ka u ka jamana gouvernement ko o fana ci nka ni waleya kɛlen ka tɛmɛ min ye u ka jamana minisiri ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye Patrice Trovo Ada ale y'a ladɔnniya k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ ka nin waleya k'o ye sariya sɔsɔ wale. Nations Unies mɔgɔw ka Assemblée générale ye a ladɔnniya k'a fɔ ko k'a daminɛ ɲinɛ san kɔnɔ ka taa se 2024 o sama min ye Sénégal jamana ye k'o bɛna fara jamanaw kan minnu bɔra u yɛrɛ la yiriwa o sira fɛ n'o ye pays émergent ye wa k'a bɛna kɛ farafina jamana 5nan ye min sera ka bɔ a yɛrɛ la k'a sababuya kɛ ko o sera ka sɔrɔ ko olu baaraw la yiriwa u ka jamana kɔnɔna la ani ka adamadenw ka olu ka hakɛ ko o lafasa ka ɲɛ k'o ta ba la wa ko o bɛna kɛ jamana minnu kɔfɛ o ye Botswana, Cap-Vert, La Guinée équatoriale ani Sao Tome et Principe ni o bɔra ko Sénégal de bɛ fara olu kan. An lamɛnbaga ni a lajɛbagaw a sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ k'o ɲɛfɔ aw ye o kɛra nin de
an bɛ foli balase aw bɛɛ ma aw ka lajɛli ni lamɛnni la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la ani ka foli ka o bila an ka dibila baarakɛbagaw olu la ka foli lase tuguni association des amis d'Angers du Mali mɔgɔw ma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Faransi jamana kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ala ka bɛn ni basigi sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan tɔw la a k'an bɛn o la wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ ye